Eh, a bɛ di? Ma taa yɔrɔ si ba, an An ma taa yɔrɔ si ba. N bɛna se n terikɛ nin fan fɛ quoi, ba. Ɔhɔn. Baasi tɛ. Mais e ni kasi kana na dɛ. Ee ba, ne ni kasi tɛna. Ɔ haya, baasi tɛ. Ee Elema. Cogo di de? Présent la. A ka fisa nɔ. A ka fisa. Ok. Propre kɛ. I jan di. E k'e ne ma cogo di? E ba, Eh, ne ka i mana. jan, eh. E cɛ, ne bɛ n ka mana. Eh, E e ba, e ba. Non, ko den. Ba, ba, cɛ ne bugɔ an fɛ yen, n ka samara sen kelen filɛ, boîte nin ka di. Bi tuguni wa? Bi tuguni a E taatɔ kɔni ye. e lakalaka e ma ye Eh, ba, e ni kasi bɛ na ɲɔgɔn, e kɔni bɛ na ne maloya dɛ. Han? Boîte nin ka di sa, e ba, ne ma ba. A ka e faga. A ka e faga. E ye mun den sugu ye ten? E ba, ne la. E mana bɔ dɔrɔn, e ni kasi bɛ to ka na ɲɔgɔn na ten. Han? N ka samara sen kelen bɛ ma to yan fɛ. I ko jɔn ka den wa? Boîte in ka den ta. Jɔn? Boîte in ka den. Madu ka den kɛnɛ wa? Ɔn, Madu ka den Ale kɛnɛ. de bɔgɔ bi tuguni wa? Ok. Ko mun kɛra? Ba, bi ni kɔni ma taa kɔni. Nin ye ɲadoya ye. Wolo n'a y'i bɔgɔ i nana a fɔ k'e yɛrɛ ne y'a sɔrɔ misiri la, n y'a bɛɛ f'a ye. Ba, bi taa nin kɔni. Bi tuguni. Ah. A to ne bɛna taa tasuma wuli o ka lu kɔnɔ, n bɛ na. Olu seri ma s'u ma, n'u y'a k'i la sar'u la, foyi tɛ bɔ a la, n ko papa ka tɛ bɔ a la, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tile. Salam alaikum. Waaleykum salam. Ani wula yan. Ani ce. Aw somɔgɔw don? Hɛrɛ bɛ yen. Kɛnɛya bɛ yen. Hɛrɛ. Ani ce. A somɔgɔw don? O bɛ yen. Baasi tɛ yen. Aba. Ba. Ani ce. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ɔ, n b'a na sigi la. N Eh. tɛna sigi. Eh. Ɔn. Ee, jɔn ye Isa de ye ka denmisɛnninw cɛ ma don? N ka denmisɛnninw cɛ ma Isa. Mais mun de kɛra? Longo lo e bi to ka n ka den lalɔ sira la ka to ka bɔgɔ ni cogo mun de kɛra? A kɛ to, a kɛ to. Ɔ ɔ, o tɛ wolo ne yɛrɛ ne y'a fɔ e ye misiri la o. Ɔ, petit. Ne y'a fɔ e ye misiri la o. I ka den bi fana a y'a lalɔ sira la k'a bɔgɔ ka mana ni bɔsi. Ka mana ni yɛrɛ ma ye. Han? Ah, K'an ni ka ka da ye den dɛ, ni- k'an da ye dɛ. Ah, Ne- a ma ko ɲuman kɛ dɛ. Sinon ne mana sigi la dɛ, n bɛna mana nin yɛrɛ filɛ nin, mana nin yɛrɛ n ka den t'a lɔ. Ɔ, ne bɛ mana nɔfɛ o kuma caman dabila. Dumuni minɛ i bamuso fɛ ka na n'a Kuma ye, an caman bɛ ale dabila filɛ Madu, fɔlɔ. ne tɛna. Sigi, an bɛ dumuni kɛ Ɔ, fɔlɔ. mun dumuni? Eh, Ne ma sigi na dumuni na sa, sigi, dɛ. an Ne bɛ bɛ mana dumuni nɔfɛ, kɛ n bɛna sɛkɔ. Eh, a Ne bɛ dumuni mana filɛ. mana d'i ma, n bɛna taa di n ka den nin ma. Eh, mana wa? E ye E mun bɛ mɔgɔ sigi, an e ye bɛ mun dumuni mɔgɔ ye kɛ ten fɔlɔ. don? Han? Ni E mana ye lon o lon e bɛ to ka na A y'a tigɛ n ka den bɔgɔ sira la ten. Han? E ka nin filɛ. Eh, a y'a tigɛ ko, a y'a tigɛ ko. Eh, e ka na, an bɛ Sinon i s'a ka ma den nin dɛ. a ka baara ninnu minɛ ma dɛ. An bɛ s'a ma, eh, a A bɛ bɛ na. faamu. Ah, mais e b'a lɔn ko denmisɛn ko don, ou bien? A bɛ ten dɛ. Denmisɛn ko don. Mais Denmisɛn n'i ye ko don. kɛlɛ ten, a ma ɲi. Mhm. Eh, i tɛna tigɛ ko ka s'a ma. Han? Dumuni An ka na. taa n'a ye. Eh, A kɛra komi tigana kuru lo dɛ. Wala, ale lo. Ye, ni Eh, tigɛ bon, kuru ye an fɛ yan ten kɔni kɔni. Ni denmisɛn b'i bolo dumuni kɔni, a ka a b'a qualité fɛ. Bɛɛ kɛ. Ɔ, ayi. Mais nin kɛra baara ye. Tigana kuru de cɛ kɛlɛ koyi. I m'a ye jo b'i ka den fɛ, tigɛ kuru de cɛ ka ɲi o A bɛ ten. sɔn. Mais ah, e nana kɛlɛ la o. N y'a fɔ n'an ma ɲɔgɔn faamu denmisɛnninw kɔsila nin. Eh, Baara lo. I m'a An ka ye. mɔgɔya nin a ma daminɛ sisan. Ah, ah, mais e nana ɲa min na nin. Ah, a ma faamu. Eh, ba. Denmuso tɛ yan. E E nana. o ye ne bugɔ, e ma ne ka bugɔri ko la, ba, e nana sigi ka to ka dumuni kɛ. E ba, e dɔgɔden, e ba. Ko nin ye e ba. No, no, no. Denmuso barika ma, a y'i bamara. Ah, eh, i bamara ka taa se ka tasa nin minɛ mɛ, ah, a kɛra baara ye dɛ. Fiye, a sera ka bɛɛ dun. A bɛɛ ban. Ah, nin cɛ nin, a ka baara nin, a ma diya dɛ. An yɛrɛ kan ka N dencɛ, sini, n'i y'a ka den nin sɔrɔ. Ma faga A ye yɛrɛ de, dumuni ma da faga. min kɛ nin, i b'a Ma bɛɛ bɔ faga, den ma na. bɛɛ bɔ a la. Walayi. Ɲɛmɔgɔ Mais den. sinon, Ba, ah, sini ne yɛrɛ tɛna yɛrɛ to yen. kana to yen. Ne yɛrɛ to yen. A nana yɛrɛ Ne de t'a to yen. kama. A nana dumuni de kama. Alu ka sabali. Ne yɛrɛ m'a lɔn, a y'a lɔn ko an ye dumuni de sɔrɔ de wa? T'a minɛ dɛ. Ou bien a nana wa? Ne yɛrɛ m'a faamu. Dumuni kama Est-ce que de. ne ka dencɛ bɛ se ka taa dencɛ bugɔ gansan wa? Gansan dɔrɔn. Ale t'o ɲini ka ɲɛ ye. Ka na se ka biri an ka dumuni kan, i m'a ye? A ka denmisɛnnin, a ka den nin yɛrɛ ma sira ɲuman yɛrɛ f'a ye. A tun b'a fɔ ale A tɛna ye dun wa? a yɛrɛ ka ɲi ka na fɔlɔ ka sigi ka kuma n'an ye, ka fɔ an ye ko a ko tiɲɛ tiɲɛ na, i ka den n'i den bugɔ. Mais a ma baara dumuni na dɛ, a baara n'a la. Ne yɛrɛ ma Ayi, faru. ko a bɔla n'an ka taa sa ye, o Ne ma yɛrɛ kɛ ma ten. faru. Sini a y'a n'a y'a ka den sɔrɔ, a y'a bugɔ. A yɛrɛ y'an ta to yen. Voilà, a y'a bugɔ.